Bon, bi an bɛna kuma somme ni produit de kan. La somme des racines d'une équation du second degré. Équation du second degré yɛrɛ, an ko équation du second degré ye e ax carré plus bx plus c égale à 0 avec a différent de 0. An ko delta, n ko bɛ wele ko le discriminant. Delta in ye b carré moins 4ac. Ni delta ye positif ye, i n'a fɔ delta ye, ni delta tɛ, ni moins tɛ delta la quoi, ni delta ye positif ye, o b'a yira k'a fɔ ko an ka équation mun b'an bolo sanfɛ, ko solution fila b'a la, admet deux solutions. O solution de bɛ wele ko racine, o solution de bɛ wele ko zéro. Nin bɛɛ ye kelen. Maintenant, ni solution fila b'a la, o solution fila ye x1 ani x2 ye. O x1 o x2, an b'o olu de somme wele ko somme des solutions ou bien somme des racines. Olu somme de bɛ wele ko S, o ye x1 plus x2 ye. Solution minnu bɛ équation yɛrɛ la, olu somme x1 plus x2, o de bɛ wele ko somme. A produit bɛ wele ko P, o ye x1 fois x2 ye. Maintenant, u ye mun fɔ an ɲɛna? Ko ni équation du second degré dɔ b'i bolo ani i ka delta ye supérieur à 0 ye, ni solution fila b'i bolo, a ma se i ka taa yɔrɔ jan bilen, i b'a fɔ ko produit ye C sur A ye, i b'a fɔ k'i ka somme ye moins B sur A ye. I bɛna fɔ i ka équation na moins B sur A, o de y'i ka somme ye. C mun bɛ yan, o sur A, o de y'i ka produit ye. Donc nin de ye somme ni produit ye. Ni équation du second degré dɔ d'i ma, i n'a fɔ sisan ni ne ko n bɛ misaliya la, exemple, ni ne ko n ko x carré moins x moins 6 égale à 0, n'i ye delta calculer yan, i bɛ delta positif sɔrɔ. E dun ko k'i ka a ye 1 ye, i ka b ye moins 1 ye, i ka c ye moins 6 ye. Donc n'a fɔra i ka somme calculer dɔrɔn, i b'a fɔ ko somme égale à moins b sur a, n'o bɛ bɛn moins moins 1 moins moins 1. Donc ko o somme ye moins b sur a, donc moins moins 1, o bɛ kɛ 1, 1 sur 1, o ye 1.